Morning show jabalan la bago amon ba fle malikona ni maliko kan foli belu ba mbo ko yo mabe ani wakati be o mi mbo ko wakati tap mabe ko ska nga bololo sro sanfala la ka kuna foni nu makono amba fako ani che oyere be tarate octobre kalo kle duru samba fla ani mo kan fla fana damne la hamba damne na nga jamana sharia ko nyina bolo ka kuna funi sharia tala muno sigira jamana chama cha fanga ko nana no ulube bulu ko sente mo olu ka octobre kalo baro damne barami yela na ire kon mena bula kren yala wor ko ta kun kan kula uko ne ayira ka fasa kulu kani baran ko akon mena kere u bena sekeskeli ke ka nyini ka donga fasa wari munu bora holu duna sira jume fa fota se jamana mo ko bina jo wari jume na duna na tawla o baro bala jelinda lela abara dalali gine ka sharia tala holu fana kumini ko en kene ka ko en bela jelen yere kene bonya tara ka do ma no be wulu ko invité d'honneur o femi yere ko ni kera sa wala sa Guinée jamana ani Mali jamana hawlu kolole me se ka to nyogona to kam na alisa be nyogambe Mali jamana ni Guinée jamana ni nyogoche o ka se ka sinsi kuma ko nana sente nyama no de Maliki jawe hale kelen ko ni ka mata ya ira ka fasa ko colonel Assimi Goita kale kera maye mammena farafina bela jelen bo nogola ko mine ka Malika jamana yela ma horonya se gama olu yere ko ni bo o keleke nu uni anu se ko bela jelen ko ka ke fantan ye ki ka yela ma horonya tubolo ko yere ko ni ka usaki ka ke wartige ki to jonya ko nana ko ko mine ka fa ko ka Mali jamana yela ma horonya ko ka lakana ka la fasa kulu bo ubarake kuma be ani wakati be halisa aka kuma dalele kuma ko nana ko ni ayira ka fa ko iveron ka keleke chedin binani woro mi me on ka jamana ko nana ko ko en konte ko jali ko dogolin chama ba yere de kon be ko en kon nana ko mi yere nyini be ke minisma mo fe ko ko mo la je yani ko en ka amanto kuna fonu ko nana medo jamana chama cha fanga nyama ka kuna fonu la no de colonel Assimi Goita octobre kalo hale kara kalo e Mali jamana ko nana kalo mi yere kon talino ka ke ben mo mun sete mo mun yere o kum ko nana habara bela jelen yere kon kurmo karla gawo ko fe baw nyinata adam ne na gawo ko fe jamana chama cha fanga nyama kala sigide no le colonel Assamba Diallo Touré ale yi kunda gaw ko fi mi yere natara de mekeren keren di gaw keren ala shija munu yere koni mogo be demela ya ira ka fasa ko malu borok lo keme hore tara sogoro borok lo biduru fokata se tulu litri bidon mugama makronu ani kuskusu olu bela jelen yere kontara ka di shijo ma wala so be se ku yere de me to gamna ina fo hame lokolta nyokoro la to gamna lokolta hale kon fene kerani octobre karo kle sabena o kum konana de mekeren kadani tanaka di lokol dum fene ma mi yere de okol de mina munu yere kon be saki kono o taraka do uluma wala sa ulu fene yere kon be se ku yere de me to gamna kuma dile dugula do ma yere kon e foli belbele bata ka di jamana chama cha fanga nyama ma no de colonel Assimi Goita ayre kon be ka de me mitaka nyashi aka dugula do Assimi Goita hale kalkani Mali jamana de himana ke fa de mere kon bedima wala sa ibise ki yere de meto kamna Mali jamana de habse ka lafiya to kamna o yere de kon Assimi Goita hale kala yini mina le yere kon bo barake kuma be hani wakati be keren na ni kalu yere no kon octobre kalu no de me kalu ni akoni ala tege sa ko kalu barabela jelen kurumo kari gawo kofi dona na to la ko dugula den to yere kon ta ko fen be sira ala kana alisa hamito jamana kono na kuna funula homi ambola doniya ka foko l'Amerique ko ka jamana hulu bora ka de mekeren ta ka di Mali jamana ma minu ko ni ayira ka fasa olu yara ka war no be wulu ko dolari o million keme binani hani shekina kun kan fe yore ta ka di Mali jamana ma wala sa Mali jamana se ka ayira de meto kamna ngela ko nu kun kan no de octobre kalo kle duri ho kara don keren domi yere kon taleno ka di lokol metruma o ye okol metru ka donye domi yere na beta ka di lokol metruma wala sa ulu be se ko nyana ma Mali jamana kon hani jen jamana kon na bela jelena nyana ta ha kon nyana mara Mali jamana kon na mini foli bere bela batara ka di lokol metruma olu munu me fen bela jelen ke wala sa ka se ka mawbo kun fiala wala sa ka kalan jelen di anga dem senuma u ka se ku yere kay dona no tola okol metru holu me be fen bela jelen ke wala sa jamana be se ka bon no ko la to kamna foli bere bela batara ka di Mali lokol metri bela jelen hani jien lokol metri bela jelen alisa nantura octobre kalo baro konnana hambola doniya ka foko Mali jamana konnana ina fo shioroko aka gelen to gamna shioroko o yere de koni dutigi bela jelen hamina koyo o kum konnana Mali jamana konnana octobre kalo konnana ho tene folo ho kon kera domi talenu ka nyashi shioroko kun kan ko Mali jamana konnana nyina ta hayira la ka foko kuma da yere de koni femi ma shira kon kana to kerefe ko fem bela jelen ka se ka shioro jelen ka di Mali ende bela jelema ministre misiglo no shioroko na kun kan ko nyina bolma no de brema kemenai ale
kelen ka kuma ta a yira ka fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔ bɛ ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ walasa maliden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka siyɔrɔ ɲɛnama sɔrɔ cogoya min na u y'a yira ka fɔ ko kabi san 2000 fo ka se bi dɔn ma ko siyɔrɔ 20 kɔ ko yɛrɛ de kɔni taara ka di Mali jamanadenw ma ko alisa ko dɔw yɛrɛ kɔni bɛ sen na ko nka alisa ko tɛ baara bannen dɛ ko fɛn bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ siyɔrɔ ko hamina mana kɛ Mali jamanaden kelen-kelenna na siyɔrɔ ko ka ɲini ka di Mali jamana bɛɛ lajɛlen ma walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se ka lafiya cogoya min na. Amanto kunnafoni kɔnɔna na an bɛ taa fintigila mɔgɔw ka kunnafoni la o min n'an b'aw ladɔnniya k'a fɔ u ka soba n'o de ye diripa mɔgɔw ye olu ye bolonɔbila sɛbɛn minnu kɔni bɛ ka kunnafoniya di jamana kɔnɔdenw ma k'a yira k'a fɔ ko kunusa ko an ka pankuru dɔ ale yɛrɛ kɔni binna Gawo dugu kɔnɔna la hami ale yɛrɛ kɔni tun bɛ ka bɔ a ka baaraw la u y'a yira k'a fɔ k'a ka binni yɛrɛ senfɛ sa ko maa 2 ko olu yɛrɛ kɔni bɔnɛna u ni na ko maa 10 ko olu yɛrɛ kɔni banana ko o maa 10 cɛla sa maa 2 tun b'a la olu tun tɛ fintigila mɔgɔw ye olu tun ye civil n'an b'olu wele ko duguladenw u y'a yira k'a fɔ ko olu maa 10 ninnu fɛnɛ cɛla sa ko maa 2 bɛ minnu yɛrɛ kɔni ka banani o juguyara kosɛbɛ min n'u kɔni bɛ hakili lasigi di maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma ko fɛn bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛra sa walasa ko wuli ka se ka kɛ a sira kan walasa wuli ka se ka kɛ maa minnu yɛrɛ kɔni banana kɛnɛya jɛlen a ka se ka di u ma cogoya min na u ye jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen hakili lasigi ko ASECNA mɔgɔ olu yɛrɛ kɔni sera wa olu taara an ka fintigila mɔgɔw kɛrɛfɛ don n'a nataw la ni ko in yɛrɛ kɔni bɛ se ka bali cogoya min na o y'a yira k'a fɔ ko pankuru bin ha yɛrɛ kɔni bɛ kɛ jamana bɛɛ lajɛlen na wa pankuru bin hala de bɛ se ka maaw ni kisi a ma pankuru bin ye fɛn min bɛ kɛ kuma bɛɛ hani wagati bɛɛ halisa n'an tora ka fintigila mɔgɔw ka kunnafoni la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko octobre kalo tile 4 ko ye don kɛrɛnkɛrɛn don min talen n'u ka di an ka fintigila mɔgɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye polisilakaw ye olu y'olu ka ɲɛnajɛ don ye n'an b'a wele ko anniversaire min n'an b'a fɔ sa ko fintigila mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ni seli kɛrɛnkɛrɛnnenya la polisilakaw halisa n'an tora fintigila mɔgɔw ka kunnafoni la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u bolofara min ye tasuma fagalaw ye n'olu ye sapeur pompier mɔgɔw ye olu bɛna maa kura ta n'o yɛrɛ de kɔni ye maa 1002 u kɔni bɛ n'o ta ka kalanjɛlen ko olu kun tasuma faga baara bɛɛ lajɛlen na min o kɔni bɛna kɛ kalo 8 kɔnɔna na ni kalo 8 kɔnɔna na ni maa ninnu yɛrɛ kɔni bɛna kala tasuma faga wo cɛmisɛnnin ko bɛɛ lajɛlen na fɛn fɛn de kan ka dɔ tasuma faga baara tasuma fagalaw ka baara kun kan ko la u bɛna kalan u bɛɛ lajɛlen na bawo a yirala k'a fɔ sa k'u ka baara a kɔni ka ca u ka baara tɛ baara kelen an bɛ min ye olu ka baara dante u ye ni kalo 8 kɔnɔna na ni maa ninnu yɛrɛ kɔni bɛna kalaw de la walasa don n'a nataw la u bɛ se ka jamana nafa cogoya min na o kunnafoni de bɛ don an ye kɔkan kibaru la homi an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Burkina Faso kaw fɛ ko bi don in na bamaci wale mankulu kɔni taara bi Burkina Faso kaw ka u ka kɔfɛ dugu dɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'u b'u ka Sahel fɛ n'o o yɛrɛ kɔni gaskinde u y'a yira k'a fɔ k'u ka ni bingani senfɛ sa u yɛrɛ kɔni sera ka maa 37 u y'o de faga o maa 37 cɛla sa ko duguladen maa 10 kun b'a la ko maa 27 tɔ k'o yɛrɛ kɔni tun ye fintigilamaw ye halisa n'an tora Burkina Faso kaw ka kunnafoni la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ kunu n'o de kun ye octobre kalo tile 4 farafina kelen tɔnba n'o de ye CEDEAO ye o maa dɔw yɛrɛ kɔni wulila ka se Burkina ka kɛɲɛ ni fangajaso min yɛrɛ kɔni kɛra tuguni Burkina capitaine Ibrahima Traoré fɛ o hukumu kɔnɔna na CEDEAO ɲɛma n'o de ye Umaru Ambalo ye ale kɔni ye maa ci ka taa Burkina Faso kaw fɛ walasa u ni capitaine Traoré u n'ale bɛ se ka taa kuma cogoya min na kuma ɲɔgɔnya kɔnɔna na ciden ale kɔni y'a yira k'a fɔ sa ko olu kɔni nisɔndiyara kosɛbɛ bawo kuma minnu tɛmɛna olu ni capitaine Ibrahima Traoré cɛ o ye jigisigi kuma ye olu ka CEDEAO olu ka laɲini tɛ foyi ye ka kɛ jamanaw kɛrɛfɛ ka jamanaw dɛmɛ ko yɛrɛ de kɔni ye CEDEAO ka laɲini Mali kunnafoni show jabaranin lamɛnbagaw ni ne bɛ dansigi an ka bi kunnafoniw na n'Ala ma basi wɛrɛ foyi kana an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini kunnafoni wɛrɛw kɛnɛ kan a ɲɔgɔn cɛ sa an b'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili to i yɛrɛ la Ala ka bɛɛ lajɛlen sago d'an ma a k'an bɛn